minnu bɛ ka bi Mali filɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔfɛ an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye. Bi ye kari ye n'o ye dimanche ye novembre kalo tile 27 2022 an ka foli bɛ aw ye. Ni bi Mali ka kibaruyaw waati selen bamanankan la. Ma mina walawala aw ye o ye aw denkɛ na balimakɛ Bakari Kulubali Yelekeba Masadera. Aw y'a bisimila bi Mali ka kibaruyaw kɛnɛ kan. Amaladɔnya k'a fɔ kunungo sibiri don min bɛ na novembre kalo tile 26 ma san 2022 bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ bagan suguba min bɛ anw fɛ Kati mara la n'o ye Darali ye o ye o sugu don ye. Ayiwa i k'a dɔn maaw bɛ fɔ fan caman fɛ ne ka na Darali sugu jɔ o la kunun sibiri novembre kalo tile 26 2022 ayiwa Darali ani Kalifabugu furancɛ la min bɛ tali kɛ wagabaw na u ye siratigɛ maaw la yen nɔ ne ka maa caman an ye kibaruya kunfɔlɔ minnu sɔrɔ u kɔni ye sugujɔla maa caman bɛ u y'olu ka nafolow kɔni bɔ kabi ko in kɔni kɛra wele bila lakana tigilamaaw ma min bɛ tali kɛ ayiwa gendarmew la ka fara bere rouge kan n'o ye sɔrasiw ye olu wulila k'u jɔ a ko la an ye kibaruya kunfɔlɔ minnu sɔrɔ fɔlɔ i k'a dɔn k'a fɔ tɛgɛ kɔni ma se ka da u kan nka min bɛ tali kɛ maa caman bɛ u y'olu ka nafolow kɔni bɔsiw la an bɛ dugawu kɛ sa ala ka tɛgɛ da nin wagabɔ kofɔlen ninnu kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Mali ka lasigiden min ni a bɛ Burkina Faso i k'a dɔn ayiwa a kɔni ye a ka bisimilali sɛbɛn a y'o di Burkina Faso o farajɛrɛ fanga ɲɛmaa ma n'o ye capitaine Ibrahima Traoré ye a kɛra juma tɛmɛnen novembre kalo tile 25 2022 i k'a dɔn maliden i k'a dɔn k'a fɔ min kɔni y'a ka bisimilali sɛbɛn kɔni di Burkina Faso o jamana ɲɛmaa ma ni Mali ka lasigiden kura dɔ ye nin nɔ maa wɛrɛ tɛ a tɔgɔ ye ko Isufu Umar Mayiga i k'a dɔn n'i y'a ta k'a lajɛ ayiwa a kɛlen ka sɛbɛn kɔni ni Burkina Faso o jamana tigi ma n'o ye capitaine Ibrahima Traoré ye a ye bonyamasegin ta ka ɲɛ sama n'o ye foli ani waleɲuman dɔ ye Mali farajɛrɛ fanga ɲɛmaa tɔgɔ la n'o ye colonel Asimi Goita ye o min ye Mali jamanakuntigi ye bi o tɛmɛnen kɔfɛ a ye hakilinaw falen jamana ɲɛmaa in fɛ walasa hali bi cɛsiri bɛ se ka kɛ cogo min na Mali ni Burkina Faso ni ɲɔgɔn cɛ a cɛ bɛ se ka don bamanan cogo min na i k'a dɔn k'a fɔ ni fɛɛrɛ caman kɔni ye ɲango an bɛ don min ko bi wale minnu kɔni bɛ awa ni jamana fila kɔnɔna na hakilina sera ninnu bɛɛ lajɛlen ma an bɛ dugawu kɛ Mali ka lasigiden kura min ni a donna Burkina Faso n'o ye Isufu Umar Mayiga ye ala ka awa baara in diya a bolo. O tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min bɛ tali kɛ CMGA la ale kɔni ye taama kɛ ni ka taa an ka marayɔrɔ 4 na n'o ye 4e région militaire ye awa chef d'état-major général des armées n'o ye général de division Umaru Jara ye i k'a dɔn ani jɛkulu dɔw farala kan u ye taama kɛ juma tɛmɛnen novembre kalo tile 25 2022 ni ka taa 4e région militaire kɔnɔna na n'o ye Kayi ye awa nin taama in a bɛ bila hukumu kɔnɔna na o ye i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa CMGA kabi ale kɔni sigira awa sɔrasiw ɲɛfɛ i k'a dɔn a ka se ka wuli ka taa a lajɛ sɔrasiw yɛrɛ bɛ ayiwa lahala jumɛn kɔnɔna na u ka baara kɔnɔna na ka se ka taa o kibaruyaw bɛɛ lajɛlen kɔni dɔn walasa fɛɛrɛ ni dabala bɛ se ka sɔrɔ a ko la cogo min na waati min na u kɔni y'a bisimila i k'a dɔn n'o ye 4e région militaire ye o y'a bisimila Kayi mara kɔnɔna na o bisimilaliw u kɔfɛ min bɛ tali kɛ Kayi gouverneur la n'o ye colonel Musa Sumare ale ye a bisimila i k'a dɔn k'a fɔ colonel Musa Sumare a ye baara minnu kɔni kɛ Kayi mara kɔnɔna na a y'olu bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ ayiwa CMGA ye n'o ye général Jara ye i k'a dɔn o tɛmɛnen kɔfɛ ayiwa